Tiɲɛ don. E m'a ye, ni muso nana f'i ye ko ale sugola sa la, ko ne ye sa finman dɔ ye surɔ dɛ, ne ye sa ye dɛ, a donna n na fini rɔ, a tununna dɛ, a fɔ a ye ko ne ba, k'i ye den sɔrɔ. Adamaden ma nɔgɔ. Adamaden yɛrɛ bangeli sugo lajɛ bani, i b'a dɔn yɔrɔ min na ko fɛn compliqué da. Ne muso nana f'i ye ko ne sugora surɔ koyi, ne ye manɔgɔ minɛ koyi, ee, a fɔ ne ba, ye gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ. E ɲɛ t'a mɔgɔw la, i b'a fɔ dɔw ye a ko a bɛ ka min miiri a kɔnɔ, n'i y'o dɔn, hali t'i ka ci fɔ a ye. Manɔgɔ dun minɛ cogo t'a la. Manɔgɔ minɛ O ka de d'a la ye. Ala y'a dɔn fo k'a sugo kɛ den. Tiɲɛ, manɔgɔ minɛ ka d'a ye. Manɔgɔ minɛ ka d'a ye. Na. وأن الدنيا غرور. A ko diɲɛ bɛ mɔgɔ nɛgɛ de k'i malasa. Kojugu. Diɲɛ ye malasali kɛ yɔrɔ ye. Tiɲɛ don. Ni ala ko in tɛ, ni fɛn o fɛn donna a kun na, nkalon don. An k'an sigi an ka jama ɲini k'a di maa dɔ ma, nkalon don. Kalo. Wa a tigi t'i se ala ma koyi. Ayi. Ayi, a b'i se ala ma f'a ka ala ko dama de f'i ye. Ni ala ko kɔni tɛ wa, i yɛrɛ ta. O ye tiɲɛ ye. N'i welela jama o jama tɛna, ni ala ko t'a la, a k'a dilan ka tɛmɛ n'o t'a la, fo ka jama basigi, lahara bɛ ɲininka jama O la. ɲininka Allah. Nin yɔrɔ la, baara bɛ yen ɲɛmɔgɔya la. Kojugu, a ɲa a caman. Nin yɔrɔ la, baara bɛ yen. An ka Mali karamɔgɔba, n'o y'an ka sirifukɛ ye, a Seyi Sherif Usumani Madani Hayidara. An b'a fɔ. A ma kule dɛ, n ko a Seyi Sherif Usumani Madani Hayidara. A b'a mɛn wa? Kojugu. A y'a mɛn. An y'a mɛn. Hayidara ye sirifu de ye. Tiɲɛ don. Mais Mali kɔnɔ yan, Tijaniya misiri kali kɛra ko Tijaniya wurudili k'a ti kɛ bilen u ka misiri kɔnɔ, a ma kɛ yan. U y'o fɔ dɛrɛ. Mais jɔn sera ka bɔ ka kɔlɔsitigi defan ni Hayidara tɛ? Hayidara don, Hayidara don. Mais e bɛ kɔlɔsi joli Hayidara kan na? Ayi, n da caman ye. Ja cogo ye kɔlɔsi de ye. Tiɲɛ don. Ja cogo ye wurudili de ye. Wulibali. Mais Hayidara de bɔra k'a fɔ ko wurudili ye Ala tɔgɔ ye, a ma kɛ yan. Kɛra. Mais o bɔlen bɛ nin ye ka Hayidara cakɛ fan bɛɛ. Walahi. A bagara Hayidara ma. Bagara ma. Kɔlɔsitigi bɛ ka kuma sisan, Seko Sika Amadu. t'a la. Bali ko hinɛ, bisimila, bisimila. N'i ma k'i ka kɔlɔsi san kɔgɔji kɔfɛ, mada i tɛna kumaya ne ta ye. Siga kɔni t'o la. Ha. Ayi, hali n'i taara sa ye, a b'i ta in kɔfɛ. Ale taara kɔgɔji kɔfɛ. Bari i ta in sɔnna Maka ka na. Aha, n ye n da in sa alikama da la, n ye ko piyɛ tɛ piyɛ tɛ. Ayi. I ka diinɛ tara minnu ta la, n y'a A faamu ka sanna ta la ye, ye. a sanna ye, a sanna Maka. Ala ka hinɛ kunna ɲɛngi la, cɛba dɔ taara kiyama. A sar'o ɲɛna. Dɔnni fɔ kuma caman. A Seyi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara. Ale de bɔra. Ale de kelen de bɔra. Ka se ka wurudili min nana ka kɛ misiri kɔnɔ, k'a yira ko Ala tɔgɔ don. Mais u ye kan bɛɛ d'a kan. Y'a kɛ. Mais Hayidara, i da de. Seko Amadu N bɛ yan. y'o de fɔ Hayidara, i da de, i da de, i da de. Ayiwa. Ne ta ye kɛlɛ fila ye. Kɛlɛ t'a la o. Ne ye mori ye. Siga Wa t'o la. u ka moriw fasɔn tɛ. Bari Ala tulo bɛ kumakan na, Ala mago bɛ n na. Awɔ. Siga t'a la dɛ. Awɔ. N ye layidu min ta Ala ye, Ala b'a kɛ. A b'a kɛ. Bilahi, a bɛ kɛ. A y'a fɔ karamɔgɔ Hayidara ye sa k'a k'a doni jigin. K'a ka nin bɔ anw yɛrɛ karamaliw bolo. Anw minnu ta ye kɔlɔsi ye. Bari Hayidara ye nɔ da diinɛ la k'a sɔrɔ a ma kɔlɔsi don a kan n'a yaala ye. O ma kɛ. A ye diɲɛ bila sira kan, a ma kɔlɔsi don a kan na. Ayi. O ma kɛ wa? Nka o de ye wurudili, ale de sera ka an bɛɛ jigi de tugu. Mais minnu bɛ yen kabi lawale la, u dubaw, u caman ma balo bɛ kɔlɔsi la, a bɛɛ sigira k'i da. Kabi Ala k'a da ko kelen in don wa, Sɛki Amadu bɛ segin nin de kan. Ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i ka seko minɛ ka walejugu kɛ k'i jigi b'i ka seko kan, lahara i bɛ taa tasuma kɔrɔ hali ni seko tɛ ɲɔgɔn ye. Mais u bɛ ka na ni nin kɔrɔlenw ye sisan. Ko Hayidara y'a fɔ tan, o ye kɔrɔlen ye. Hayidara y'a fɔ tan ten. N ko ni mɔgɔ min ye walejugu kɛ k'i jigi b'i ka seko kan, o tuma na i b'i sigi ka tasuma kɔnɔ, i n'i ka seko ti ɲɔgɔn ye. A fɔra Ibrahima Ɲasi ma, Ibrahima Ɲasi, Ibrahima Ɲasi ka cɛsiri de y'a kɛ, wa jogo de y'a kɛ. A fɔra a ma, a fɔra Sɛki Amadu Tijani, Sɛki Amadu Tijani jogo a n'a ka cɛsiri de y'a kɛ. A fɔra Sɛki Amadu Bawula, a jogo n'a ka cɛsiri de y'a kɛ. Bɔn, n'i ye Ala bila ka awa seko ninnu kɔla fɔ ka walejugu kɛ k'i ka seko k'o de bɛ se k'a ɲɛ ye lahara, mɔgɔ t'i kɔ hawuyatu kɔnɔ. A ma ban wa? O ye anw kɔlɔsitigiw ta fa ye. Ne y'a fɔ a ye, a ye Ala minɛ, a kana Sɛki Amadu minɛ. N y'o de fɔ a ye, a ye Ala minɛ, a kana Sɛki Amadu minɛ. Mais ni jogo tɛ silamɛya la, silamɛya tɛ yen. Ni jogo tɛ yen, silamɛya tɛ yen. Wurudili bɛ yen kɛ. Ne ye wurudili min d'aw ma, wurudili min bɛ ka d'aw ma, ni la ilaha illallah don, a bɛ kɛ jogo ɲumantigi de fɛ. Mais jogo ɲuman tɛ mɔgɔ o mɔgɔ la, i ka kɔlɔsi bila kolon kɔnɔ, i k'a susu, i ka taa bɔ mɔgɔ ji la. A ma ban, seli jɔda bɛ nin na. Ni maa fara taali seli ka taga jɔ k'a seli, a bɛ fɔ silamɛya. Mɔgɔ min bɛ seli la, seli la misiri kɔnɔ, a tɛ fin mɛ, a burusi ka ja, wali burusi yɛrɛ t'a la, nka a tɛ misiri bila. Nka quartier kɔnɔ, e muso minɛ min n'a bolo, a bɛ fɔ o ma cogo di? N'a kɛra mɔgɔw ka silamɛ, a na k'e ka kafiri kɔni. A finman mɔni mɔni kɔni. Kaburu dɔ falen bɛ sɛbɛnden la maa min bolo, k'e tɛ kana don da la, n'a fɔra o ma ko silamɛ, mun kɛra? Bɔn, kɔlɔsi bɛ mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ min jogo ka ɲi. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ko jogo ɲuman t'i la, n'i ye kɔlɔsi minɛ, i ye fu de minɛ. Wa anw bɛ kɔlɔsitigiw faam'o la tewu. Allahu akbar. N'o tɛ, kuma min fɔra nin ye, namaratɔ ni so, o kɛlen ka wasifa sigi a ka so ko se b'a ye, o ye nkalon de ye o. N'o tɛ, la ilaha illallah, o ti fɔ yɔrɔ bɛ jamana in kɔnɔ yan. Mais la ilaha illallah, sɛ ka ta misiri kɔnɔ, mɔgɔ ma ye k'a fɔ mɔgɔ min m'o jaabi k'o ye anw ka diinɛ yɛrɛ ɲɛmaaba ye. An jɛra ka min kɛ an ka président ye, an jigi da yɔrɔ ye, a Sɛki Sɛrifu Usumani Madani ye. Ale tun man kan ka kɛ o ye bi ko ye. O de tun kan k'i da de. An yɛrɛ kɔlɔsitigi minnu n'an ka kɔlɔsi bɛ fofo an kɔ, an ka bɔ ka nin jaabi. O tuma Hayidara i da de, ne b'i bɔ. N bɛ kangeru kɔni da, ne b'i bɔ. Nka n da ye tiɲɛ ye, wa n da ye Ala ko ye, wa n da ye fɛn min ye, n y'o dɔn min layidu de ta. N'i ye layidu min ta ni min ma kɛ, o i b'a sɔrɔ Ala ban'o ma. N'o tɛ, n'i y'a ta, Ala b'a kɛ. Min layidu min ta, Hayidara i y'i seko bɛɛ kɛ kɔlɔsi ko la. Hayidara i y'i seko bɛɛ kɛ tɔrika la. Hayidara i y'i seko bɛɛ kɛ Mali tɔrikatigiw ye. Wa diɲɛ tɔrikatigi bɛɛ ye, hali ni min t'a fɛ k'i tɔgɔ mɛn. A y'a seko bɛɛ kɛ. Seko Amadu ko n bɛ dugawu kɛ n bɛ n bolo ja Ala e de ye layidu ta Seko Amadu ye ni n ye min fɔ k'i b'a kɛ n'o bɛ yen Ala n bɛ n bolo ja Mali sigira yan dubaw mori dubaw Mali jɔra yan mori dubaw Mali jɔra yan kɔlɔsi mori dubaw tɔgɔ min dira silamɛya rɔ yan mori dubaw Ala min tɛgɛ jɛ ye n'o ye tiɲɛ ye kɔlɔsitigiw ka bonya segin a minɛ kɔnɔ. Ala n'o ye tiɲɛ ye tɔli ka bonya segin a minɛ kɔnɔ. Min bɛ kulo dilan ye n'ale b'a fɛ a ka seko ka ye ka tɛmɛ seko bɛɛ kan e ko tɛ koyi e k'i jija bani ni seko ko don seko dan ye ala kira Muhamad ni kira min bɔ kaban ne ɲɛ t'i la bi ni ala kira min bɔ ne mɔdenw min bɔ n'o sirifuw min bɔ ne t'i taa yɔrɔ dɔn o kuma ye nin de ye ni layidu min di diɲɛ ma n'o u k'a lajɛ yanni san 2 Mali tɔli ka bi bana minɛ n'a ma kɛ n'a ma kɛ a bɛ a jira k'a fɔ Seko Amadu ni dugawu ma minɛ. Allahu akbar a bɛ kɛ. Seko a bɛ kɛ. Wa Ala bi mɔgɔ di mɔgɔ min n'a tulo ne ti kɛ tɔli ka ye. Walahi Ala b'o d'a ma. A bɛ kɛ. Seko Amadu y'o dugawu kɛ bi tuma Ya in Rabbi na wa Ala a sɔn. minɛna. A minɛna. Ala sɔn. A tɛ kɛ ka bɔ n bolo mɛ i n'a kɛ k'a mɛn bɛɛ da. Sika foyi. Wa i n'a kɛtɔ ye misafiyɛw kan. Sika t'a la. Sika foyi t'a la. Silamɛya de ye nin ye. Nin don. N tun bɛ ka ne ka nin yɔrɔ fɔ. Walahi a ɲɛna. A Sɛri Sɛri Usumani Madani Hayidara. A ye baara min kɛ nin ko la an y'a ye. Kɛra. U bɛ ka tɔgɔ bɛɛ da. Walahi. Anw ka jamana in ɲɛna yan sisan anw ka jamanaden hakili la ko réseau jɔr'u ye u ka sabali. Walahi. K'a sɔrɔ réseau ma na Mali jɔlen tun bɛ yan. Walahi. Wa Mali danbe tun bɛ yan Mali hɔrɔnya bɛ yan. A bɛ yan. Wa Mali bonya b'a nɔ la yan. A bɛ yan. A bɛ yan. Ne mɔgɔ bɛ kuma kuma tɛ suma paani kɔnɔ koyi. Ayi. Tigɛ. Ne kuma ko n ko siɲɛ kelen. Awɔ. N'a ko tugun ko n'i y'o kuma fila ta k'i bɛ n'o suma. Awɔ. E ye tiɲɛnikɛla de ye. A belebele. Ni Hayidara tun bɛ fili kuma la kunun a tun bɛ fili A tun bɛ fili. mɛ bi tɛ. Ayi. Mɔgɔ minnu k'u bɛ Hayidara dɔn u k'a dɔn Seko Amadu ko ne bɛ Hayidara dɔn ka tɛmɛ mɔgɔ in caman kan. Walahi. Ne b'a dɔn ne b'a dɔn. Sika t'a la. Ne de ko ten ne b'a I b'a dɔn. dɔn. A ka kuma kaɲɛ kelen kɔrɔ ye min ye ne b'a dɔn. Walahi. N'a tun bɛ fili walahi bi tun tɛ Hayidara sɔrɔ yan. An tɛ maliyɛn dɔn wa? Sika t'a la. U ye ko bɛɛ kɛ. Mɛ a ka fili fɔra dalilu kelen fɔra. Ayi. K'a bɛ tiɲɛ fɔ mɛ k'a ye nin kelen jɛ. Ayi. Kami Ala y'a da a ma fila fɔ. Ayi a ma kɛ. Anw b'o dɔn. Wa ni nin ti ni nin tɛ min tɔɔrɔ i ka so kɔlɔsitigi e tɛ kɔlɔsitigi ye koyi. E de bɛ yɛrɛ ɲini la ani ta ɲini. Sika t'a la. Wa kuma b'an yɛrɛ. Tiɲɛ don. Hayidara Ala ka barika don. Amin. A ka jama Ala ka a waya hɛrɛ la. Amin. Sɔli ala nabi. Sali. Naam. A ko diɲɛ kɔnɔ fɛnw ni mɔgɔ malasa wa u ti sɔn. A tɛ sɔrɔ. Ni jigi b'a kan a bila. Ee. A tɛ sɔrɔ. Min b'i kali k'a fɔ zafiya kɔnɔ ɛ misiri kɔnɔ i ye n kali wasiba ti kɛ bi kɔfɛ e bɛ mɔ la i bɛna sa ka bɔ nimoro in na. Ee. I bɛ sa. N i bɛ sa ne t'o dɔn f'i ye o mɛ i bɛ sa. Walahi. Bari ala t'a ka ko ye o. Si min bɛ yen e ta tɛ o. E bɛ layidu ta i yɛrɛ ye yan. Aa. E bɛ layidu ta e ka dɔgɔ ala ka layidu la segin ko joona ala ka jɔni ko. Tiɲɛ. Kana layidu ta ala kira jɔyɔrɔ la layidu min ta o ye i min na ni sonyali don o layidu ta i yɛrɛ kan ni jɛnɛya don o layidu ta i yɛrɛ kan ni namara don o layidu ta i yɛrɛ kan ni kun min den faga o layidu ta i yɛrɛ kan ni kun bɛ ala janfa o ta i yɛrɛ kan i ni ala cɛ o ka fisa i kana layidu ta ko ala tɔgɔ ti fɔ misiri kun layidu ti fɔ misiri kun n'i y'o kɛ kaban i kunna kuyara wa i ni ala kuyara. Nin bɛ daga na. A ko diɲɛ bɛ mɔgɔ naani wa a ka gɛlɛn. Baara balo. A gɛlɛn dɛ. Diɲɛ naani yɔrɔ de ye o. Wa i bolo bila diɲɛ fɛn o fɛn na gɛlɛya dan don. Aa siga t'o la dɛ. Na وعناء ما فيها. Wa kɔnɔfɛn bɛɛ bɛ maa naani gɛlɛya da bi. Tiɲɛ. Hali ni ye kabako da ye. Ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ. Ayiwa. A ko lakadi kalakina lisana fi kabadi. A ko adamaden, ne y'i da k'i bila tɔɔrɔ ni gɛlɛya de kɔnɔ. Tiɲɛ don. I b'i cogo bɔ o rɔ. Walahi. I bɛ bɔ dɔ la, i b'a fɔ i bɛ taa dɔ la ko hɛrɛ dɔ filɛ. Walahi. Gɛlɛya bɛ taa jɔ i ɲɛ nin sen yen. O siɲɛnɛ. O ka jugu. I b'a fɔ i b'i yɛrɛ bɔ o la. I bɛ taa bɔ dɔ wɛrɛ kan. I b'a fɔ nin ka jugu kɔrɔlen. Walahi. Aa, ko kulujanw yɛlɛli ka ca. Tiɲɛ don. Ko Ala bɛ maa de bila nin kɔnɔ. Lafiya tɛ diɲɛ kɔnɔ ka nin yiri d'a kan. A tɛ yen. Naamu. واعلموا أن الدنيا سم. A ko n'i ma diɲɛ dɔn, diɲɛ ye pɔsɔni di. Allahu akbar. A ye na ni pɔsɔni fura ye. Ayiwa. Fura t'ale la dɛ. K'a min kɔ. Fura kelen b'a la min n'o f'i ye. Ayiwa. A ko diɲɛ ye pɔsɔni di. Wa kɔnɔfɛnw ye pɔsɔni di. Dunuya kɔnɔ maaw ye pɔsɔni di. Ayiwa. I dan bɛ sinji minnu na, o caman ye pɔsɔni de ye. Wulibali don. I dan bɛ sigiɲɔgɔn min na, o caman ye pɔsɔni de ye. Wa i baro ɲɔgɔn ye pɔsɔni ye. Hali da m'i ka dilan min ka pɔsɔni don. Pɔsɔni fɔlɔ y'i furumuso ye. Sɛki Amadu. Ye tiɲɛ. Ee, nin ye wulibali ye. A dunuya pɔsɔni don. O don. A bɛ min kɛ, i bɛ n'o mɛn sisan. Wala wala. Na. قاتل لا يعالج بالدواء إلا بالتوبة إلى الله. A ko diɲɛ ye pɔsɔni de ye k'a teli k'a bɛ maa fa. Ayiwa. K'a sɔrɔ i safunɛ ma sa. Subhanallah. A bɛ maa fa Ayiwa. k'i si tɔba dalen to. Walahi. Tiɲɛ. Ee, nin ye kabako ye. Walahi. A ko diɲɛ ye pɔsɔni de ye. A bɛ maa fa ni kɔrɔko ye. O ye tiɲɛ ye. Diɲɛ ye pɔsɔni de ye. A bɛ maa fa ni ɲɛnafin ye. Tiɲɛ don. Diɲɛ kɔnɔ, a ko diɲɛ ye pɔsɔni de ye. A bɛ maa fa n'i ka kuma duman y'i da kɔnɔ. Wa i ni mun min ɲɔgɔn fɛ, a caman ye pɔsɔni ye, n'i y'a fɔ o t'i lamɛn. Wulibali don. A ko diɲɛ ye pɔsɔni ye n'a bɛ maa fa. A ko waati maa furakɛ ni fura yɛrɛ ye. Wa fura min bɛ pɔsɔni in na, o fura ye jumɛn ye? Tawbati ilallah. Ayiwa. Ka tuubi dɔrɔn ka segin Ala ma. A banna. K'a dɔn maa wɛrɛ tɛ Ala kɔ. Kɛ bamananfini ye. Samara bɔ i k'o bila i k'i bɔnbɔn Ala kɔ. Allahu akbar. Samara bila ko ye min ye o. La dunuya ne jɛn'i kɔ koyi. Ayiwa. Wa n filɛ n ka Ala ko la. Kojugu o na se kaburu ma. Kosɛbɛ. Wa a banna. A banna koyi. A banna. Ee, nin ye kabako ye. A belebele. Silamɛw, anw filɛ asafurulayi. Selibaw, anw filɛ ɲɔgɔn sama ka fili la dɛ. Walahi. Nka silamɛ dɔgɔyara koyi. Aa. N'i ma da o la, an bɛna s'a ma. Ayiwa. Naam. وإن لم توقنوا بذلك. A ko n'o m'i waaju, Ala ka jɔ n'o m'i waaju minnu fɔlen filɛ. Allahu akbar. Diɲɛ ti sɔrɔ, diɲɛ naba, diɲɛ bɛ maa malasa, diɲɛ ye pɔsɔni ye, a bɛ maa fa. A ti maa furakɛ. N'o m'i waaju dun, min b'i waaju o fɔtɔ filɛ i ye. Ayiwa. Naam. أين سليمان بن داود عليه السلام؟ A ko masa Solomana bɛ min? Dawuda den Solomana, yala o bɛ min? Ɛɛ. A taara. Masa Solomana o bɛ min? A taara. Kɔsɔ kɔsɔ. Naam. وقد ملك الدنيا وجمع ما فيها ثم A ko Solomana ye diɲɛ mara, ka diɲɛ kɔnɔfɛnw mara, ka jinɛw mara, ka adamadenw mara, ka sanu mara. Kɔgɔji tun b'a fɛ a denyɛjilama, kɔgɔji tun b'a fɛ sanuji dama, bato min bol'a kan, satow gulonlen don, o falen don, kɛli jawabi, olu falen don. N'o ye sato belebelew ye, n'a walankatara a bɛ jamana naani ci. Solomana ye nin bɛɛ kɛ. Jinɛw tun bɛ baaraw k'a ɲɛ. Mariya sa min y'a ja. O tuma na jinɛw tun bɛ tigɛw sɔn u bolo la ka kɛ kɔtigɛ belebelew ye, bato min bolila ka kilomɛtiri hakɛ. Ji min b'a jukɔrɔ sanu ye, bɔlɔw gengelen don ka sow ni awa faliw siri. N'a bɛ wuli, bɔlɔ minnu gengelen don a bɛɛ ye sanu ye. N'a bɛ taa a ti bɔlɔ bɔ, a bɛ taa ka bɔlɔ bɛɛ turulen to yen. Est-ce que o ye se dan ye? Solomana ye diɲɛ mara, n'i ma da o la, Solomana ye muso min furu, a ka musonin cɛni o kun ye Woroma Woroma Salimu o balimamuso, n'o ye Nabila Musa, awa muso fɔlɔ balimamuso. Ni Balakisa, i tulo bɛ Balakisa min tɔgɔ la, o Balakisa min filɛ, a balimaw a n'a bɔnnaw minnu bɔ b'a la, a bɛ fɔ o ma wangaraw, an yɛrɛw siya taara min kan o denw. U sigilen bɛ jamana min na, a bɛ fɔ o jamana de ma ko Abasa. Abasa kun ye jamana naani ye: Somali, Eritire, Jibuti, Ethiopie. A bɛ fɔ o de ma ko Abasa. Kuma min na ni masa Solomana ka kɔɲɔ sera, jinɛw nana n'u ka filew ye, jinɛ file ka di kosɛbɛ. Nɛgɛɲɛw nana, u tun bɛ ara ye ɲɔgɔn min m'a ɲininka, an n'a bɛ Solomana ka kɔɲɔ la. Kɔnɔw nana, n'o ye sorokɛ kɔnɔw ye, u bɛ dɔnkili dɔn. Fɔlifɛn bɛɛ jinɛw bolo, a bɛɛ danfɛn bɛɛ bolo, u n'a mɛn ko Solomana ka kɔɲɔ. Bɛɛ b'i ka dɔnkili sɛbɛn de. Ala y'i to a ka masaya tapi kan ko Jibrila. Waruhu hafiha bi izini rabbihi min kulli amr. Zumra kwat n'i t'o dɔn fadalla fatadalla. A ko jigin sisan. I ka taa n ka jɔnw lajɛ dɛ, u bɛ dugukolo kan, u jama mɛn. U nisɔn ka di. Nka n ka nabi ɲuman b'u cɛ. I ka t'u ka nisɔndiya lajɛ, i ka ɲininkali kɛ. Jibrila y'i kɛ kamalen ɲuman ye, a bɛ jigin komi kaba ɲingariw. Ka na Solomana fɔ, a ko dugukolo ka di su ye. Solomana tɛmɛna fɔlila dɔw la, olu b'a la Solomana wo. E ye diɲɛ mara, ka jinɛw mara, ka maaw mara, ka kɔgɔji mara, i ye fiɲɛ mara. Solomana, e kɛra a bɛɛ tigi ye sa dɛ. Ala tun ye dalilu di Solomana ma, a ye suratu saba in bɛɛ yɛlɛ a kan. N'a kun y'i bolo kɔri kaba nɔgɔ ma ko na, kaba nɔgɔ bɛ na k'i kana don a ma. N'a ko n bila Ameriki dɛ, n'a ko fiyewu, a b'a yɛrɛ sɔrɔ Ameriki sisan. Waguduhu ha shawru waruwahu ha shawru. Sɔgɔmada kelen bolili ka se midi ma, k'o ye komi ni avion ye kalo kelen kɛ sankolo la a ti jigin. Wulada kelen bolili fiɲɛ so fɛ, k'a bɛ komi avion ye kalo kelen kɛ sankolo la a bɛ ka boli. O tuma a ka fiɲɛ min tun b'a fɛ, o fiɲɛ so in, n'o nana ta, n'a bolila tile kelen, a bɛ komi ni avion ye kalo fila kɛ a bɛ ka taa boli su de la. O ka teli avion ye. Ala tun y'o di Solomana ma. Suma mata. A ko nka nin bɛɛ mara kɔfɛ, Solomana ye nin bɛɛ kɛ. Jinɛw bɛ na kunnanfagaw jɔ ka ji kɛ sato ninnu kɔnɔ. A sato kelen n'a cira, a bɛ jamana naani walangata k'a bɛɛ don ji la. O daga minnu filɛ, Solomana tora yen cogo rɔ. Mɛ fala ma kadali mawuta Solomana, ma min ni saya latigɛra Solomana ma, tabayana tiliji foyi ma se ka Solomana ladɔnniya saya in na fɔ ila dabatil ard. Allahu akbar. Taakulu min-saati falama kara tabayyanat al-jinn. O tuma na ni daba yera a ye Solomana sigilen don, dɔnnibaaw y'a tila fila ye, dɔw ko tile 100. Ayiwa. Solomana ka bere turu mɛ saya nana ka na ni tigɛ. Allahu akbar. Bubagaw ye ɲimini kɛ dugukolo la ka na bere kun ɲimi. Falama kara, bere in karila, tabayyanat al-jinn. A yirala jinɛw la o la ko Solomana sara kerekula ka bi. Allahu akbar. Nin bɛɛ lajɛlen maralen kɔfɛ, Solomana labanna min ma, summa mawt. Allahu akbar. Ɔ, e min bɛ yan dun, hali e ka nasɔngɔ yɛrɛ dafa n t'i bolo Wallahi fɔlɔ. A t'a bolo. A kɔnɔ ko an bɛ sini la E yɛrɛ. na se ka to si ye. Ayi, o kuma t'a la. Aha, a bɛn n'i yɛrɛ la. وإن لم توقنوا بذلك A ko ni Solomana min waaju. أين ذو القرنين A ko masa Zurukaranɛni don, nafolo biɲɛ falenna maa min kunkolo kɔnɔ. Allahu akbar. Wala wala. A ka nafolotigiya sababu bɔra jakuma la o. Ayiwa. K'a muso bɛɛ furu sa sɛgɛ bolo. Nka jakuma k'o kɛra a ka nafolo sababu ye. Kitabu baro yɛrɛ ma bɔ nin. K'a y'a sɔrɔ masakɛ dɔw ta dugu la, ɲinɛw bɛ maa ɲini ye. Wala wala. Ale jakuma t'u la di dɛ. Ayiwa. A taara o dugu la, a sera yen dɔrɔn, a y'a ka jakuma bɔ ka bila. Ee, mɔgɔw sunana o du kɔnɔ. Ayiwa. U dɔw taara fɔ masakɛ ye, a ko dunan dɔ si ma ka so, a ko jakuma fura b'a bolo. A ko ɲinɛ Eh, ɲinɛ fura. Ɔhɔ, a ko ɲinɛ fura b'a bolo. Ee, a ko ɲinɛ fura b'a bolo. A ko an bɛ sunana sunɔ, ɲinɛ ma maa si se ɲimi. A ko ɲimida kɔrɔw ka ɲɛ bɛ kura la an na. Masakɛ ko a y'a wele. Fantanw t'a sɔrɔ bilen. A k'a bɛ si yɛrɛ ka so ye. Ayiwa. A nana si yen. Non. A y'a ka jakuma ci gɔrɔ kɔrɔ. Ayiwa. Ɲinɛ sira ka maaw ɲimi. Masakɛ wulila dugu jɛla, a ko a y'u wele, a ko a ye nkalon tigɛ n ye dɛ. A ko dɔnni foyi t'i ɲɛ. Ɲinɛw y'a ɲimi fo ka dugu jɛ surɔ. Ayiwa. A ko a jɔn k'a yɛrɛ ye. A ko i si m'anw ka so dun o ɲinɛ ma maa dun ye dɛ. Fɛn dɔ tun bɛ ka mankan bɔ dɛ. Ɲinɛw de tun bɛ boli o ɲɛ de. A ko n'a ye ɲinɛ sɔrɔ, a b'o ɲini fana. A ko i y'o fɛn jumɛn a bila. Zurukaranɛni ko a k'o ma ɲini fɛ fɛ. Ayiwa. N'o ɲinina n fɛ, Awɔ. n dun b'o kɛ o. Awɔ. Masakɛ ko a ma ko kuma su in na an y'a ɲini i fɛ. A ko ne ka jakuma b'i sa. Mamadi. Non. U sira, a ko su dɔ ta n b'o essayer. A y'a ka jakuma bɔ k'a bila. Maa bɛɛ sunana masakɛ ka so dugu jɛra. Ee, masakɛ ko n y'a mɛn. A ko i bɛ jamana jakuma in feere an ma, i b'a feere an ma mudukali joli, miliyari joli? Ayiwa. Cɛ kɛra maa ye. A ko n'i m'a feere an ma, ne ye masakɛ ye, n b'a minɛ i la. Ayiwa. Aa, ni se t'i ye, i n'a feere B'a kɔni. feere dɔrɔn. A ka ye wari o wari fɔ jakuma la, o nafolo dira a ma. A bɛ d'a ma. A tora o cogo la. Non. Ko a tora a ba ka bon na, don dɔ ko biɲɛkolo dɔ nana fɔla a kun f'a taara fugula kala taa yɛrɛw fɛ. K'a lasago. A ko a y'a turu minɛ, aa, a ko ma ko biɲɛ falenna n kun dɛ. Ayiwa. Ala nana ka na nafolo d'a ma. Non. Ka mara d'a ma. A ye mara kɛ fɔ kɔgɔji kɔfɛ. Allahu akbar. Wala wala. Ala bɛ danfɛnw bɔ ɲɔgɔn ma. Wallahi. A b'a ka nabi ɲumanw timiya ɲɔgɔn ye. O ye tiɲɛ ye. Nabi ɲuman caman ye mara kɛ, mɛ i m'a kɛ kɔgɔji kɔfɛ. Ayi. A kuma t'a la. A ye mara kɛ kɔgɔji kɔfɛ. Allahu akbar. Hɛrɛ bɛɛ tun bɛ masa Zurukaranɛni bolo. B'a bolo. O de kama ale bangera don min na, o ye tarata de ye. Allahu akbar. Ala ye nabi ɲuman in sara n'o ye. Tarata don den, n'i y'a ye fantanya la, a b'a ka ko ɲɛɲini de. Wulibali don. Hali k'i kun si tarata don i ti sa n'i ma wari dɔ sɔrɔ. K'i kunsigi di tarata don i ti sa n'i ma wari dɔ sɔrɔ. Ayiwa. A kɛ tarata o tarata hali ni si t'a la dɔ si a la. O de kama tarata den ale ti fantanya kɛ. A ti fantanya kɛ. Saraka b'ale la a n'a jiriw. N'a tɛmɛn'o sira fɛ Ala b'a kɛ fɛn ye. O y'a gundo de ye. A ka saraka ti bɔ sɔgɔmada ni midi cɛ n'o tɛ o b'a ka ko cɛ fana. Allahu akbar. Tɛnɛ bɛ maaya la o. E m'a mɛn maanifinya tɛnɛ de ye. Saraka dɔw bɛ mɔgɔ la, dɔw ta yɛrɛ ye ŋɔmi kun fila ye, dɔw ta ye ŋɔmi kun kelen. N'a tigi saraka la n'o ye k'o d'a ma, o t'a ka ko bannen ye. O de kama Ala ye don dɔw da. A y'a kɔlɔsi donw bɛ yen o. Arabadon den b'a la. Ŋɔmi silen mɔgɔ taalen ŋɔmi yira sugu la. Ŋɔmi ma sa k'a ban. A nana ni ŋɔmi tɔ ye so kɔnɔ. O ŋɔmi silen arabaden t'o dun dɛ. N'o tɛ i b'i si ta kɛnɛya la. A bɛ fɔ o de ma sukɔrɔ ŋɔmi silen. O bɛ araba den ka ko ban pewu. Polisi kɔnɔ fɔlɔ n'u kun ɲɔra ka arabaden masakɛ mako sa, u bɛ sukɔrɔ ŋɔmi silen saraka k'o d'a ma, n'a y'o dun ka ban, o kɔnɔrɔbana ti ban bilen, o bi taa. O bi cogo min na, jumaden o ti kɔlɔnzeyila ye. Mɛ dama bɛ dɔw ta tiɲɛ o. Jumaden ka baara to yen ni m'i saraka dɛ. N'o tɛ a b'i ta tɔ tiɲɛ ka taa ye. Jumaden kunnafugula n'a binna hali dingɛ kɔnɔ, dingɛ min bɛ a jɔlen tunu, n'a y'i cun ka don ka fugula in da k'a bɔgɔ gosi ka bɔ a la k'a don a kun na, o y'a ka masaya tiɲɛni ye. Dɔ wɛrɛ bɛ yen, i ɲɛ b'o tarata den min na, kosɛbɛ, n'o ye sɛ fakule ye, sɛba min b'a fanw ci, n'a ye fan tan da k'i bugɔ a kan, a bɛ bɔ sɛfan kan don min na, ani den fila bɛ bɔ wali kelen. A bɛ bɔ ka den tɔw fa tɔw to yen. Dɔw yɛrɛ b'u jija ka tɔrɔ a taalen kɔ. Sɛba fakule. N'u y'o jɔ den disi rɔ, haya dɔ de bɛ a la, u b'o de fɔ, ne t'o fɔ. N'u y'a saraka ka sɛba in bugɔ ko n'a bolila kpa o y'a tigi ka sigi bannen ye. A ti sigi bilen. A ye sabali dɔɔni. Mago ɲɛ dɔɔni, mago sa dɔɔni. O de kama denba kana den da ka den fili ten k'i mako bɔ a la k'i kɔ don. A man kan. A man kan. N'i y'o kɛ i y'a kɛ tiɲɛ o. Dɔw ka jugu. Ala ye mɔgɔ dɔw yɛrɛ dolo ta, mɔgɔ dɔw dolo talen bɛ tasuma. Dɔw dolo taara fara kan. Maa dɔw ka gɛlɛn, o ye gɛlɛya dan ye. O ti hɛrɛ yɛrɛ fɛ. N'a ye tiɲɛni ye yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ yɛlɛ. Walahi mɔgɔ dɔw dara k'u ɲindara sɛbɛn ni su daji de ye. N'i y'a yɛlɛ to yen fɔ dɔ sa mɛ wali. A b'a jɛ don na. Tarata den nafolotigiba ye. Ba ka ko ba ten, tasuma bɛ wuli hɛrɛ bɛɛ la ten k'a bɛɛ cɛ pewu, fɛn wɛrɛ tɛ dɛ, a sɔrɔbaa de y'a sɔrɔ. Allahu akbar. Samedi den, I b'a ye ale ka ko ti basigi. A tɛ komi fa ka wuli a la. Waati bɛɛ samedi den bi kɛ komi a ka foli, hali wari b'a kun, a bɛ taa n'a yɛrɛ ye. Allahu akbar. Hali wari b'a kun, a bɛ kɛ komi a ka boli kɔnɔ b'a bolo. Haya kelen pewu. Wala wala. Maaw yɛrɛ bɛ seli n'a ye. A fɔ. N'a taara a ka bulɔki min, cɛ mana k'a ye tafe, muso mana k'a ye tafe ani bulɔki, a bɛ kɛ samedi don kalo jɛlen. N'a taara o bɔ k'o to ɲɔgɔn kan, a haya in kalan hakɛ la ka tasuma cari o bila fini ninnu na, o y'a ka gɛlɛya bannen ye o. Wa diɲɛ kɔnɔ u b'u si kɛ u tɛ salatu, n'o tɛ samedi den, hali ni cɛw bɔra a la, ni cɛw sɔnna a b'i ban, n'a yɛrɛ sɔnna cɛ b'i ban. Wa alamisaden y'o kelen de ye. Tilenbaliya don. An bɛ nafa in bila kɛrɛfɛ, an bɛ taa ni Ala ye. قد ملك الدنيا وجمع ما فيها. A ko a ye diɲɛ mara ka diɲɛ kɔnɔfɛn mara, masa Zulkaranɛni. Hɛrɛ minnu fɔra sa, ale de y'a bɛɛ kɛ. Sanu ko tɛ, wari ko tɛ, Ala ye nafolo mugu min d'a ma, o fana ni Solomana ta tɛ façon ye. Nka a labanna min ma, a filɛ nin ye. وإن لم توقنوا بذلك ثم مات. A ko a ye nin bɛɛ kɛ, mɛ a labanna saya ma. Wala fɔlɔ in, sunɔgɔ b'a ɲɛ la dɔɔnin, n'a ma bɛn dɔ k'i sigi a nɔ la, a k'a bɔ yen. A bɛ faamu. Aha. Ko fatuli kɛra, an bɛna dugawu k'a tigi fana ye. Solomani sɔ na yan fɛ, an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ furu in na, Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma. K'ale maaw ye baro kɛ kunu, ee o ti saya taamasiyɛn ye dɛ. Saya taamasiyɛn tɛ kɛnɛya ye o, kɛnɛya tɛ. Awɔ, mɔgɔ min yɛrɛ ka kɛnɛ dɛ, saya de ka surun o la ni banabaatɔ ye. E min ka kɛnɛ, saya ka surun i la. Mɔgɔ min bɛ taa dumuni di dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ la ka segin, ni saya ko k'a ti s'o ma, o ye teliman dan ye. Ala ka hinɛ furu in na. Sɛku Amadu ye ŋaniya de yira, i b'o d'o ma k'o k'o bolo ma fara wari ti su wuli. Ala ka hinɛ a la. Naam. وإن لم توقنوا بذلك. A ko masa Zulkaranɛni min fɔra n'o min waaju, Ala ka jɔ. Naam. أين نمرود بن خنعان؟ Namuruju bolo Kanaan. Nin ye kafiri masakɛ dɔ de tɔgɔ fɔlen ye. O kafiri masakɛ in, ale de tile ni Nabila Ibrahima tile bɛnna. A kafa ko kojugu tun b'a jɔ. A bɛ taa kalabiɲɛ sama ka sankolo bɔ a ka jama rɔ paraw. A b'a fɔ n bɛ Ala fa sisan. الله أكبر. O don a y'a yɛrɛ sugu fɔ sisan, naloma don. Aha, n'a ye kalabiɲɛ bɔ paraw, jolikɛnɛ bɛ suuru sankolo la Ala fɛ ka jigin a ka sebaaya kɔnɔ. A b'a fɔ a ka mɔgɔya y'a ye wa, a bɛ maaw, a bɛ kule, a ka maaw bɛ kule. Ha, Namuruzu, i ka ala, i ka alaya kɛra kura ye. I ye ala ko in daga bɔ an da la bi. Min m'an tɔɔrɔ ni mankan ye k'ale bɛ sanji la k'a sɔrɔ a ju b'e la. الله أكبر. Namuruju ala, a ye tɔɔrɔ min da Nabila Ibrahima kan, Ala b'a dɔn. O de kama silamɛkɛ, i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ, dugu o dugu la, dugu jugunin kelen i n'o sɔrɔ. Muso, i furula ka bɔ i fa ka so, i bɛ taa du min kɔnɔ, du jugunin kelen i b'o sɔrɔ. I tɛ lafiya yanni saya cɛ. I bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ, hali n'i ma dɔn, jugunin kelen i b'o sɔrɔ. Jugu yɛrɛ bɛ wuli ka n'i sɛgɛsɛgɛ k'a sɔrɔ a yɛrɛ ta. O de kama zaburutigi ko ten, a ko ale mɔgɔ b'ale kɔnɔ gan, ale Ala yɛrɛ kɔnɔ gan, mɔgɔ min b'a sugula wale kɔrɔ, wale jurumu kan, ka wale tɔgɔ cɛ ani wale ko ɲɛɲini k'a sɔrɔ a yɛrɛ tɔgɔ n'a jurumu jugu tolen don yen, a k'o b'ale kɔnɔ gan dɛ. Dugu bɛɛ juguden kelen ye. A bɛ yen. Nka Ala ye Namuruju to yen, a y'a sago bɛɛ kɛ. Kuma min na ni Ala mago jɔra a la, danfɛn bɛɛ jaasilen, o ye soso ye. Soso min n'a bɛ min ɲɛgɛnji la, n'a ye adamaden joli min, a bɛ tila ka n'o fɔɔnɔ k'o k'i yɛrɛ la yen. N'a ye joli min k'a fa, a fana bɛ sa. N'a ma se ka joli in fɔɔnɔ dɔrɔn, soso sara ka ban. A ye sosow lajɛ, soso o soso b'i fa su fɛ, a dabɔra min k'a kala ye, n'a y'i fa a bɛ sa de. Danfɛn bɛɛ jaasilen. Ala ko soso dɔ ma o. Jiburula soso in ɲɛ don a nun na. Namuruju jamalen tora soso in nan'i ka nun na pɛrɛw. O kɛra dɔrɔn, a ye nun fiyɛ daminɛ. N'a b'a fiyɛ, soso in yɛlɛla ka n'a ten na, ka yɛlɛ bereberew ka n'a jɔ fa tamada la. A ye kunkolobara kɛsi kɛsi fo ka n'a kɛ ale yɛrɛ cogo de ye sa. Ni soso in wulila kuma o kuma, lafiya tɛ yen, u fan bɛɛ bɛ bɔgɔ bɔgɔ sa. Fo ka garidi kelen ɲini ka yiri pepele dɔ dilan ka don u bolo. A satɔ don. Namuruju sa, a tora n'o garidi in y'i jɔ n'a soso in n'a ye dakuru kelen fɔ, soso in bɛ wuli daminɛ, garidi in b'a tɔ tɛntɛn k'a tɔnɔda tɛntɛn. Soso jamana, a ko garidikɛ ma, a ko n ko kosɛbɛ. Garidikɛ y'a gosi, a y'i kɔrɔ a pere ka d'a la, a ko a da kun sa, garidikɛ y'a kɛ pa fo k'a ɲɛkisɛw ganga. Ala ka jɔ. Ala fɔrilen don. Ala fɔrilen don. Namuruju sacogo filɛ. Allahu akbar. Namuruju ko bacogo filɛ soso. Soso fitinin. Walahi. Walahi. N'i ma jɔ a bugɔli kan yɛrɛ, i b'a mɛrɛntɛ, maa t'a fa a b'a. Ayi. Nka a sacogo filɛ. O de la kaba man di Ala ye, yaada man di Ala ye, a ye sabali. Maa o maa bi diɲɛ kɔnɔ bi k'e da ma la ko foyi tɛ se ka k'i la, fɛn wɛrɛ bɛ yen i ma s'o ma fɔlɔ. N'o tɛ n'o sera fɛn na k'i la min ka jugu kɛ. Bari Ala t'a bɛɛ fɛ. Sabali i tɔ to. I tɔ to. I tɔ to seko la, i k'a tɔ to. Diɲɛ kɔnɔ fɛn min ka jugu ko bɛɛ i b'o dɔn wa? Walahi o de ye sabali ye. Aa nka sabali ka gɛlɛn. Sabali b'a bɛ min? E ɲɛna ko maa dɛsɛlen ka sabali ko dɔ de ye. A kɛra i la sisan mɛ a se b'i ye ka fɛn kɛ mɛ k'a to yen. I bɛ se ka fɛn belebeleba kɛ mɛ k'a dɔn a se bɛ ne ye, ne bɛ se ka nin ka ko tunu mɛ n y'a to yen Ala kama. Muso k'a dɔn cɛ min bɛ ne bolo bi, nin ye ne de furu mɛ sɛgɛn donna a kan. K'a furakɛ fo ka taa s'a ni bi don ma, a dalen banabaatɔ ma kasi ka ɲɛji jigin a nɔgɔngala wo kɔnɔ. Ni cɛ min y'o kɛ, o de ye sabalibaa ye. A ye nin lajɛ, muso caman sara bon kɔnɔ ni cɛ dusukasi, muso caman sara n'a buramuso dusukasi, muso caman sara ni cɛ dɔgɔninw ka bɛnbɛnbɛn. A bi sa don min bɛɛ datigɛ bɛ banabaatɔ in dalen la bon na ye. U bɛ t'u jɔ da la yen. Banabaatɔ b'i banakɔtaa kɛ a da b'a la yen. Ɔ e b'i sa cogo dɔn wa? Dɔw ta ka jugu banaminɛ ye. Jɔ k'i yɛrɛ lajɛ i laban. Dɔw laban bi jeni tasuma la de. N ko dɔw bi co kɛnɛ kan k'a da goudron kan manafin bɛɛ bira la. Walahi. Allahu akbar. Diɲɛ dɔgɔyalen barika bannen u na taa telefɔniw jɔ fure dalen rɔ. Walahi. U b'a filmer. Minnu ka kan k'a bali olu yɛrɛ y'a kɛbaw ye. Awɔ. A tɛ se ka bali tun. Ni faama ko a kana kɛ a ti kɛ bi. Ayi. Nka telefɔni bi bɔ dɔ kun k'a filmer ka a di diɲɛ ma. Walahi. Sidibe! Ne tɛ maa tɛ nin fɔ. A kɛra. N'i y'a tɛki tɔ ye fure dɔw dan bɛ bâche kɔnɔ Ayiwa. jamana fini b'a la jala b'a kamankun na Allahu akbar. nka a dalen filmer bɛ i komi a ma tile kelen kɛ jamana ye. Maa min ye nin filmer telefɔni la fanga ti nin dɔn wa fanga k'i sen don nin na. Ne su ɲuman filmer k'a fili cogo in na a lebulen a kasanjɛlen t'a ye ni maa min y'o kɛ u k'a tigi ɲangi Ala kama n'u m'o kɛ su ka juru bɛ jamana la. Sidibe! Bala, bala! Nka n'an b'a su k'a kɛ nin cogo rɔ k'a fa n'a baw to diɲɛ na. Walahi. Sidibe! Hali dɔgɔtɔrɔso la banabaatɔ degunnen cogo dɔ bɛ yen a man ka taa k'a fili kɛnɛ kan dɛ. A man kan. A fɔra kaburu ma ko sutura aw hakili la ko kuma dama don wa. Ayi. Tawuli dɛ. Siga t'a la. I bɛ n'a bɛɛ sɔrɔ ka bɔ a la. Amin. Non? La'anatullahi alayhi. A ko ala ka Tiɲɛ. a sumaminɛ bɛ min bolo. Non? La'anatullahi alayhi. Ala ko a Wa in lam tuqinu bizalika. a ko n'o fana min waaju ala ka jɔ min na kuma. Aina ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. A ko i ma ala kira ka sahibaw tɔgɔ mɛn wa. Sallallahu alayhi. E denbaya to dugu ɲɛ a ko n y'a to ala ɲɛ. Allahu akbar. At-takbir. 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 Thumma takbir. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ne kaburu ni kaburu ka da ɲɔgɔn da fɛ. Ayiwa. Kira y'i bolo d'a ma. A ko ala kira a fɔ ala ye n b'a ɲini i ka alijinɛ sangaso ani ne ta ka tugu ɲɔgɔn na dɛ. Ayiwa. Ko kira y'i bolo gɛrɛ ɲɔgɔn na tan ko Abubakari k'a sangaso ni ne ta bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. Allahu akbar. Allahu akbar. Mɛtiri min i bɛ fɛn dama dama de mɛn. Ayiwa. Seli welekan ni seli jɔkan. A banna. Soso tɛ yen dimɔgɔ tɛ yen. Ayi. A ye maaw ɲininka. Allahu akbar. Nam. O de kɛlɛ tiɲɛna kafiriw bolo. Nam. Kafiriw segintɔ. Ah. U bɛ ka segin. Nam. U ni misirimankɛ dɔ bɛ na u ka bolo minɛ bɛ yen kafiriw y'o dɔn. Ah. A ko Nanga. o la sa Nam. misirimankɛ in y'i kunna Abubakari ka so kan. Ah. A taara se o y'a sɔrɔ bulon 7 dɔ de don sayibaw la. Ayi. Abubakari Sidiki kun ye cɛ ye. Tiɲɛ. Ayiwa. Bulon sabanan banna ka na se naaninan ma duurunan wɔɔrɔnan fo ka don bulon. A ko Abubakari bɛ. Kabiya. A y'a sɔrɔ Abubakari teri fɛ. Ayi. Sagaburenin dɔ bɛ a kɛlen bɛ k'o kantigɛ. Ah. A yɛrɛ ŋaniya na a bɛ n'o di kira ma dɔw ma u k'a dun. Kosɛbɛ. Ɔ n'i y'a di maaw ma ka n'u yɛrɛ. E ye fɛn min fa u ye saga kelen kelen. Baarakɛla t'i bolo wa? Ayiwa. A ko misirimankɛ ma. Nam. A ko e m'a dɔn ko ne ye baaraden de ye wa? Tiɲɛ. Ne ye ninnu ka baaraden de ye o. Ayiwa. Ninnu min ne ka so ne b'o bila baara la bilen wa? Ayi. A ti kɛ. A k'i nana den mun na? Ka diɲɛ da, ka lahara da, ka alijinɛ da, ka jahanɛmɛ da, ka su da, ka tile da, ka sankolo da, ka dugukolo da. I ye nin bɛɛ da jɔn kanu kama? Ala kira kanu kama. O ala kira Muhamadu bonya kama. N b'a ɲini i fɛ ala, i ti ne ɲɛ yɛlɛ wa? Ala ye mɛlɛkɛ Jibirila bila. bila taa misirimankɛ in kunna da i k'a ɲɛ yɛlɛ n'a tun ko kafiye dɔ bɛ ɲɛ yɛlɛ. Usumani min ye kɔlɔn san k'a di silamɛw ma. A ko n'o min waaju o Usumani bɛɛ bi. Naam. Wa Ali ibn Abi Talib. A ko n ka bulonda la ko don n'o ye. Naam. Wa sa'iril khulafa'i. A ko n'o min waaju o. Kalifa minnu tugura olu la fo ka se anw yɛrɛw ma yan yala anw yɛrɛ ti waaju wa. Yɛlɛnw ka kɛ ta faniba ne taara an kan hali yɔrɔ in na an b'a la. Ala mɔgɔ ka alaya tiɲɛ yɔrɔ k'i ka alamaya dabila yɔrɔ dama dama don. N'u y'i juguya quartier kɔnɔ u bɛ se kɔrɔkɛ dɔgɔ min bɛ ala dɔn. E dɔgɔkɛ yɛrɛ ka kaliwa ko nege bɔtɔ don dɛ. Ni muso dɔ b'o bolo min b'o mara o b'o su k'i kan. N'o bɛɛ dɛsɛr'i la i bɛ taa misiri min na o bɛ t'i kunbɛn yen. A ka ala ko in nege bɔlen don. A bɛ n'a ka kake de sigi misiri in kɔnɔ. N'o bɛɛ dɛsɛr'i la o b'i bɛnnakaw bila i la. O y'a sɔrɔ i ba n'i fa bɛɛ ba n'i la. I wolola k'anw sɔrɔ yan. Fɛn o fɛn bɛna ye e b'a fɛ ye silamɛ ye. Anw de y'i wele. Aw y'a wolo kɛ nka dɔ fana jɛra k'a bɛɛ wolo o. A bɛ wololi ju bɛ dɔ la n'a fɔra k'o bato e bɛna dɔ danga o nɔfɛ yan ka i jija jurumu tɛ maa kan o la. N'u dɛsɛra o bɛɛ la e musonin kelen fa n'a ba u bɛ t'u jigi don o. Anw ka sigida la ne ma ko in faamu dɛ. A yɛrɛ denmuso bi cogo min bi a yɛrɛ ka maaya bantɔ don est ce que fa yɛrɛ bɛna don a rɔ. O tuma n'olu yɛrɛ y'u bɛɛ sisan u bɛ wuli ka den den da i nɔfɛ. Ka taa n denmuso bila ka a kɛra n yɛrɛ la o. Ee a kɛra an y'a bila. N'an ma taa bila an kun tɛ surunya an ka so. A bilalen u y'a dɔn k'u ye kojugu k'u yɛrɛ la. Anw fana ko hɔrɔnw y'an ye an tɛ segin bilen. Yanni saya cɛ. Dɛsɛ kɛra an na an tɛ segin. Alisilamɛw a ko kalifaw yala i m'o ye wa. Naam. Wa in lam tuqinu bi zalika. A ko n'o m'i waaju. Aina aba'ukum wa ikhwanukum allazina amilu kulla amalin. A ko i fakɔrɔba tɛmɛnenw. I balimaw dun. Minnu ye baara kɛ dugukolo kan yan. Olu bɛ min. Naam. Qad matu. A ko u bɛɛ sara u bɛ dugukolo rɔ bi. Naam. Wa dufinu fi turabi. A ko dumuw bɛ ka su kɔnɔ u kunkolo nɛgɛnɛw kɔnɔ dugukolo rɔ. Naam. Wa zɔ. Naam. A ko tumuw bɛ ka su kunkolobaraw ani u kolow kɔnɔ dugukolo jukɔrɔ bi. Naam. Wa qad atahum munkirun wa nakhirun. A ko ɲininkaliba bi ka ɲininkali fila k'u la. I bɛ kaburu kɔnɔ. Naam. Aywa limasalatihim idha kanu mu'minina. A ko ɲininkali min na ni maa min kɛra mumini ye sa. Naam. Wa yansarifani. A ko ɲininkaliba n'a kɔ don ka bɔ i m'o ni nisɔndiya. Naam. Wa in kanu munafikina. A ko ni mɔgɔ min kɛra munafiki ɲɛda filatigi. Baara banna o. A bɛ nin na nka a t'a la. Naam. Wa yu'azibanihim wa yu'aqibanihim. Ala ko mɛlɛkɛw na kabako da bɛ d'a kan kaburu kɔnɔ yen. Naam. Wa yawma al-qiyamah yuhsharuna ma'a al-baha'im. A ko Ala bɛna aw hadamadenw ni baganw wuli lahara don. A banna o. Allahumma ighfir lil mu'minina. Ala a ko silamɛw jurumu yafa mumini cɛw. Naam. Wal mu'minati. A ye jurumu minɛ koyi. A ko Ala mumini musow jurumu yafa. Wal muslimina. Ala silamɛ cɛw jurumu yafa. Wal muslimati. Ala silamɛ musow jurumu yafa. Wal ahya'i minhum. Ala minnu bɛ ɲɛnamaya la yan n'u bɛ Ala nɔfɛ u fa n'u baw bɛ nin n'a kan jurumu yafa. Wal amwati. Ala minnu sara k'u jɔ Ala in kɔ n'u sara k'u jɔ an nɔfɛ Ala bɛɛ jurumu yafa. Amina ya rabbal alamin. Ala ka dugawu minɛ. Nin kun y'an gɛrɛsɛgɛ ye. Sɛba Amadu Sidibe Baluwa Amadu. Nin kun ye Zara ye. O tuma Joyila arajo mara dɛmɛ, an bɛ arajo fo ka directeur fo ka auditeur k'u bɛɛ fo, technicien alimentaire an b'a bɛɛ fo. B'a bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la, an bɛ b'a bɛɛ fo. An ka Kalifa Yaya Sidibe, an b'a fo. Kalifa Yaya Sidibe, an b'a fo. Joyila Bolibana alimami toujours, Musa Sangare, an b'a fo. Burama Sidibe, an b'a fo. Dirisa Tarawele, bawo karamɔgɔ fɛ yen, ale yɛrɛ bɛ zara kɛnɛ kan, an ka foli b'a ye ani jarakɛ Baba Sidibe ka bɔ Dɛnkɔrɔ, o fana bɛ yan Banikɔ Dɛnkɔrɔ. Ɛɛ ba, awɔ, a tɔgɔ ba, a nana ba Sidibe ka bɔ Banikɔ Jibala, Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Yakuba Sidibe, Banikɔ Jibala, Mɔgɔ Jamugu, u bɛ kɛnɛ kan, Ala ka hɛrɛ kɛ. Maa o maa se yan, Ala k'a bɛɛ dɛmɛ. An ye bato min kɛ, Ala k'a bɛɛ minɛ. Arajo mara dɛmɛ bada bada, an ka foli b'a ye. Nin kun y'a gɛrɛsɛgɛ ye. Ni Ala sɔnna, an b'a jira silamɛw la an ko mɛ Banikɔ kan, an bɛ taa fɛn min na, sigiya de don wa, an ta ye Ala ko de ye, maa ko tɛ dɛ, wa Ala ko tɛ taa maa ko kɔ. An ta ye Ala ko de ye. Ni Ala jɛnna n'a ye, an bɛ taa hinɛ an sinjiw la. An ye waajuli kɛ, an b'a kɛ, o hinɛ de b'an bolo, an bɛ taa dan sinjiw ma Ala kama. An ye misiri dɔw sɔrɔ k'u jɔ. Ni Ala sɔnna, dugu fila la, an jigi b'a kan misiri ninnu ka ban tile 2 in na ni Ala ka dɛmɛ ye. Asalamu aleykum warahmatulah. Ala ka tiɲɛ jɛ.